Radio Sow kanbagaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sanga ɲa 1 tɛnɛ gosira anw fɛ yan o waati kelen kanbagaw o filɛ ni Idirisa Sangare ale ka montuba la nasulukaw fɛ wajulukɛla don kanbagaw o waati kelen sɔgɔmada in na o b'an ka kunnafoniw lase waati o ko fɔ aw ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ alamisa don Komandan Jala ale kubu min da yan finali a bɛna tan hakilina caman bɛ nin don kofɔlen in na a damara se minnu ma ani min labɛnnen don ka nin don kofɔlen kɔnɔ Mali kibaruyaw la an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ sunkalo makɔnɔ ye furusiri kaloba ye o de la fɛn min n'o ye Kalabankura mairie olu ye a jira k'a fɔ kunɲɔgɔn 2 in kɔnɔ olu ye furu min siri furu 113 nga o kɛlen bɛ ka jɛkulu wɛrɛ sigi kɛrɛfɛ walasa ka hakilina di kɔɲɔdenw olu ma ka sanga bingani waleya min kɛra o dongo jafara bi jalakili dɔw bɛ ka ta ka Mali sɔrɔsiw sɛgɛrɛ jalakili min ni chef d'état major ye kangarima da k'a ko la o y'a sɔrɔ dugu min na b'a fɔ ma ko Bafoyi ale ni manjako ni ɲɔgɔn cɛ kunungo bingani waleya kɛra ye nga o dama jahadikɛlaw la a fiyewu sɔgɔmada in na maa welelen kun RFI sanfɛ Akumada Akbibi ale min ni ale kɛra sababu ye ka kumaɲɔgɔnya kɛ minnu tun ye Sumayila Sise ale ni olu libéré o dongo ale kumana Sumayila Sise ka bilali kan a kɛra kɛcogo min na da sera bɛɛ lajɛlen ma kunu o y'a sɔrɔ chrétien wolu ka seliba kɛra kunungo baara dɔnniya k'a fɔ kɛra sababu ye jamana ɲɛma o ye lafiya dadi maaw ma bi lafiya nasiraw la ninnu ka fara kibaruya tɔ ka farafinna taw kan o y'an ka sɔgɔmada in na don kubari ye min bɛna lase aw ma a balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma nin ye cikan ye min bɔra Badara Sajaja yɔrɔ la siɲɛ in na k'a fɔ a natɔ ko an sɔnna ka kuma ma kuma tun an ko ale ta ma se lakali la tun kabiri an bɛ yan karamɔgɔkɛ min ni a ye layiru timɛ Zegwa kaw ni ɲɔgɔn cɛ o dɔ ye Badara Sajaja Kulubali ye bi a bɛ an bolokɔrɔ Zegwa yan ni maa min mako b'a la a b'a ka yɔrɔ kelen in na danaya kɔnɔna na kɔni bi wulada in na nɛgɛ kaɲa 15 waati lajɛrɛ b'a bolodalen bɛ radio Royal FM sababu la yan lajɛrɛ min n'a bɛ tali kɛ fɛn san ni sɔnni cɛ fɛn min n'o ye san yɛlɛma n'o ye 8 mars ye hakɛto ɲini n'o ye 7 juin ni ka sanga radio so ka san yɛlɛma ɲɛnajɛ ma o kunnafoni minnu kan ka di an b'a ladɔnniya k'a fɔ dunan dɔ kan ka na walasa n'o kan na an ka sigi an ka hakili yira ɲɔgɔn na walasa an bɛ se ka labɛn kɛ cogo min na ka bila olu ɲɛ o lajɛrɛ bolodalen bɛ bi nɛgɛ kaɲa 15 ko diɲɛ tɛ kɛ ni maa kelen si tolen kɔfɛ sigida kibaruyaw la an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ alamisa don Komandan Jala ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye a siɲɛ filanan ye a bɛ ka kubu da Zegwa denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ o denmisɛnnin walasa u bɛ se ka ɲɛnajɛ cogo min a yɛrɛ y'a fɔ cogo min ka d'ale ye Zegwa denmisɛnninw bɛ se ka bɛn kelen ma cogo jumɛn ni balontan dun ka di denmisɛnninw ye wa ale yɛrɛ fana bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa Zegwa denmisɛnninw bɛ se ka ɲɛnajɛ cogo min na ka balontan ye dɔ ye nka ni minɛ balontan minɛw t'i bolo a bɛ ka mayo di équipe caman ma a ka maa sugantili min ka baara ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ma Yakuba Dunbiya ka seliw la a jirala k'a fɔ donbolo caman bɛ siɲɛ in na k'a di équipe dɔw ma ka fara bɛɛ lajɛlen kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka sanga finali ma Teflesha ale kɛra ka senkɔrɔma dondɔni kɛ nin ntolanci nin kofɔlen in na ka d'a kan Teflesha a ye donboloba kɛ donbolo min ni a tɔnbɔla bɛ taa da Zegwa balontan terrain na alamisa don n bɛ sigi kuma in kan hakɛto ɲinikaw fɛ ka d'a kan a kana na fɔ ko ne ko Teflesha tirajo sɔrɔ ye alamisa don ye o ye dɛmɛ de se Moriba Jala a la ka organisation ma o don alamisa don o ye donbolo dɔ de kɛ donbolo in da bɛna taa di terrain na misali la o bɛna ɲininkali kɛ maaw la ni min sera ka ɲininkali jaabi i ka donbolo bɛ d'i ma o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen misali la
muso jɛkulu 5 fɔlɔ mana ta olu ni cadeau min ka kan o bɛ di u ma te flécha la o ni tirage au sort min ni an bɛ ka tigɛ ta o ti kelen ye ni ala ma ko wɛrɛ kɛ bisu in na maa min ka baara ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ma jala kɛrɛfɛ n'o bɛ tali kɛ Yaguwa Dunbiya la ka da na nɛgɛ kaɲa 21 ka taa nɛgɛ kaɲa 22 la baro sen bɛna sigi sen kan n'a bɛ ɲɛsi kɛrɛnkɛrɛnnenya la labɛn min sabatilen bɛ ka sanga finali ma n'a kan ka kɛ ni ala sɔnna ma alamisa nata in na u ka a bɛɛ lajɛlen lase aw ma ni sunkoloma kɔnɔ bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali la yan o kɔni ye furusiri min ni maa yɛrɛ si tɛ kɛ ala ye k'a hakan dɔn o de la kunnafonidilaw o jiginna Bamakɔ kɔnɔna na kunun ka ɲininkali kɛ u taara se Bamakɔkura mairie la o taara sɔrɔ kunɲɔgɔn 2 kɔnɔ Bamakɔkura mairie a sera ka furu min siri furu 100 ani furu 13 ni furusiri kun ye jumɛn ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafonidilaw gɛrɛla furuden 2 dɔw la ka tila ka gɛrɛ denfa dɔw la furuden 2 caman y'a k'a fɔ nin ye waati min ni a ka surun silamɛya baaraw la o siratigɛ la ko caman an bɛ a ka furusiri boloda ka bɛn nin waati kofɔlen ma sisan kɔlɔlɔ min b'a la ni o ye kɔlɔlɔba ye o kɛra sababu ye Kalabankura mairie olu ye jɛkulu dɔ sigi maire b'a ka furusiri kɛ nka o kɛlen bɛ ka jɛkulu kura sigi ni o ye conseil d'entente et de conseil o conseil d'entente et de conseil walasa furusa banbali min n'a bɛ ka kɛ a kun ye mun ye ladilikan b'u bolo k'a lase furuden 2 ma Kalabankura mairie o boloda ko n'o tɛ furusiri min bɛ kɛ sunkoloma kɔnɔ na selentini kalo ka taa seliba la furusa min bɛ kɛ k'o de barika ka bon mun de bɛ na n'a ye a fɛn fɔlɔ ye min ye i n'a fɔ Bamakɔkura mairie chef d'entente y'a fɔ cogo min na ale y'a ja k'a fɔ ko a fanba o ye musomaninw de la ko musomanin caman bɛ furu ka taa furuso la sunkoloma kɔnɔ na a bɛ fɔ de ko mɔnitigi sani sunkalo ka bɔ ko ka furu kɛ walasa a bɛ se ka taa mɔni tobi a cɛ fɛ o mɔni tobi caman de ye kɔlɔlɔ ye ka da kan musomanin caman de bɛ yen olu tɛ se tobili la hali mɔni kɛli gansan ko caman bɛ yen olu tɛ se mɔni tobi yɛrɛ dɔrɔn na o siratigɛ la ni musomanin nana furu nin cogo in na ko ka taa mɔni tobi o taara mɔni tobi mɔni ma se ka tobi ka ɲa walima a tɛ se tobili la yɛrɛ kabiri o yɔrɔ la ɲugun bɛ na ni ma kunnaja ko furusa caman de bɔ yɔrɔ de filɛ nin Kalabankura mairie o de ye a jira k'a fɔ n'i bɛ na sisan kɔni ko min bɛ ni o bɛ Mali sariya la ka papiyew lafa k'a lafa fan bɛɛ lajɛlen na ko nka ko nin kunnafoni kan ka di yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye an ka misiri kɔnɔnaw ye ni Mali sariya kisɛ o fɔra mairie kɔnɔna na adamaden la don min ni Mali yɛrɛ sigilen bɛ o tabiya kan a wajibiyalen don Mali fɛ waati n'a nataw la i n'a fɔ dialogue national inclusive ye min fɔ ko misiri o misiri ka ye kelen ka bila misiri la ka furusiri bɛrɛ dɔn walasa namara walima a ka dɔn k'a fɔ nin furu sirila misiri minnu na ko o misiri kelen na fana jɛkulu kan ka sigi ni a ma ɲa k'a fɔ furusiri bɛ kɛ wa k'u ka o jɛkulu lasigi ka kunnafoni di maaw ma ka sanga furu yɛrɛ tabiyaw ma ko n'o tɛ furusiri caman bɛ yen sunkoloma kɔnɔ na ni sunkalo banna o ye furu sako o daminɛlen ye foyi t'a kɛ ni musomaninw olu ka ladamubaliya tɛ ko n'o tɛ cɛmanin ta bɛlɛ ka nɔgɔn furuko la o n'a ɲɔgɔnnaw la k'a fɔ ko ka furu siri a ma kalo 2 kalo 3 bɔ ka furu sa ko caman da bɛ musomaninw de la ka da ka u malamu welewele dalen don ka ɲɛsin denbaw ma o k'a lajɛ k'u denw degi tobili la ni den ma degi tobili la i ka da la k'a fɔ don n'a nataw la e min yɛrɛ y'a denba ye ko e bɛ sigi a maloya kɛnɛ kan don dɔ don min ni o ka jan e la e yɛrɛ fɛ o siratigɛ la ko nin ye gɛlɛyaba ye gɛlɛya min ni a kan ka lase Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na k'u k'a lajɛ ka denmisɛnninw o kalan tobili la mɔni yɛrɛ tobili ko i bɛ musomanin ta bi o ye kamera jɔ musomanin dɔw la ale y'a fɔ ale a fɔra dɔrɔn ale tora fɔli la ka taa fili a kɛcogo la an b'a ladɔnniya k'a fɔ i y'a dɔnbaliya i b'a sɔrɔ yɛrɛ a ma deli mɔni tobi yɛrɛ la fiyewu olu ye waleyaw ye waleya min ne y'o de ɲaɲalen bɛ bi an fɛ yan Mali la bingani communiqué dama dira Mali gouvernement bolo kunungo a communiqué in dira Jabalanin na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko balawu min kɛra Jafara bɛ o don juma tɛmɛnen ni Mali sɔrɔsi maa 3 bɔɲɔgɔnko bɔnɛna nin na maa 17 o joginna an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko a jirala k'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw ye fagali kɛ kojugu
o fagali kɛlɛ kojugu an b'a ladɔnniya k'a fɔ o fana ye min fɔ fɛn min n'o ye chef d'état major ye ale ye ɲininkali kɛ yali maaw bɛ nin kuma minnu fɔ minnu bɛ nin sɛbɛnni kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ yali olu bɛ Mali kɔnɔna na yan o siratigɛ la ko ale kɔni bɛ kangarida min kɛ maliden bɛɛ lajɛlen k'o lase a yɛrɛ ma o y'a ye k'a fɔ ko u kana tɔgɔ tiɲɛsi lase Mali ma minnu fagalen filɛ nin Jafara bi ni fɛn fɛn yera la k'a bɛɛ lajɛlen jihadisi ye o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin yɛrɛ y'a ye fana terroristes u ye caman sama u ka sugu la ka taa n'u ye ko n'o tɛ ko n bɔ fɛn fɛn kun nana Jafara bi min siginna la ko a ma caya ka dugu jɛ kunungo la dugu min n'u b'a fɔ ma ko Mwafuye ale filɛ nin ye Manjako ye o kɛrɛfɛ kilo 10 bɔ ɲɔgɔn kɔ o siratigɛ la ko binganni waleya kɛra ye kunungo kokura ka sanga fɛn min ma Mali sɔrɔdasi 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ o de bɔnɛna ni o de Sɛbɛkɔrɔ joginna ko nka rebelle maa 6 bɔ ɲɔgɔn kɔ ara sɔrɔdasiw ye min lakali ko o bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛna ni na o yɔrɔ la o ni maramafɛn fɛn fɛn taara ani bolimafɛn fɛn fɛn taara ko o bɛɛ lajɛlen tora nin yɔrɔ kofɔlen in na n b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali jabarani na kunungo kunnafoni o dira Ahmada Ag Bibi ale ye maa ye don tɛmɛn'o la ale tun bɛ Agali o kɛrɛfɛ maaba a nana bɔ o la ka na kɛ député Mali la an bɛ waati min na comme ça a kɛra maa ye maa min ni ale de kɛra sababu ye ka Sufi Petrona ale ni Sumayila Sise ko wuli bɔ jihadikɛlaw bolo waati tɛmɛn'o la a ko kɛra kɛcogo min na France Inter o de ye ɲininkali k'a la sɔgɔmada in na yali a sɔnna ma k'a fɔ ale de ye o bɔ nin gɛrɛntɛ na wa Ahmada Ag Bibi a y'a jira k'a fɔ tiɲɛna ale yɛrɛ kɔni de ye fɛɛrɛ kɛ walasa k'u bɔ nin jihadikɛla ninnu bolo ko yali wari sarala wa an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a y'a jira k'a fɔ wari sarala ko caman y'a jira k'a fɔ miliyari caman sarala ko nka ale bɛ se ka min fɔ a la o y'a ye k'a fɔ min kɔni dira Mali yɛrɛ transition maaw ye min di walasa Sumayila Sise bɛ se k'a bɔ bolo la ko o taara jɔ $2 ma euro wari la o ye a ɲininka tugun k'a jira k'a fɔ yali maa hakɛ min bila la ka bɔ terroriste ninnu ka maaw la dɔw ko maa 200 dɔw ko maa 200 ani kɔ Ahmada Ag Bibi a y'a jira k'a fɔ ko ale bɛ min kalama Sumayila Sise ka bilali la rebelle hakɛ min bilara ko maa 100 ani maa 90 ko n'o tɛ sigi k'a fɔ jala u tun bɛ fɛ ka négociation min kɛ ko Hakimi maaw tun ko fo ka maa 300 bɔ ɲɔgɔn ko bila ka bɔ kaso la Mali la olu kɔni ma sɔn o ma ko o sɔnna min ma o kɛra maa 100 ani maa 90 ye olu kɔni de bilara ka to k'o di rebelliw ma o ye ɲininka ko yali sigi ka fɔ min n'a fɔra Mali dialogue national inclusive fɛ ko a bɛ se ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni Yari Agali ye wa a ko ni ale cira ale ye maliden ye i n'a fɔ Yari Agali ani Amadu Kunfa ko ni ale cira Mali gouvernement k'ale ci mun b'ale bali ka taa ka d'a kan ko maa min faamu ni maa 2 bɛɛ lajɛlen ye maliyɛnw de ye fɛla de b'u la fɛla min ni a ma faamu n'o de ma faamu k'a fɔ de ko b'u bɔ malidenya la o t'u bɔ malidenya la o y'a ɲininka yali i bɛ se ka taa nin cɛla in na wa a ko tamaki t'a la ni Mali mako b'a la don o don tamaki foyi t'a la ale bɛ wuli ka taa Mali ka cila la o y'a ɲininka yali Ahmada Ag Bibi yali e ni Agali sigikafɔ min kɛra walasa Sumayila Sise bɛ se ka bila ka bɔ gɛlɛya la yali ani Agali ye ɲɔgɔn ye wa walima o ma ɲɔgɔn ye a ko ale n'o ma ɲɔgɔn ye ko nka o bɛɛ lajɛlen bɛ min ɲɔgɔn kalama ko ka da kan n'a fɔra sigikafɔ kɔni walasa o bɛ se ka ɲɔgɔn faamu ko min fɛn fɛn na tamaki si t'a la ko ale b'o kɛ ka da kan ale tun ma min faamu walima maliden caman ma min faamu Mali ko de don minnu dilen filɛ ka marifa ta ko fɛla b'u la o lamɛnni la a bɛ se ka kɛ de o de bɛ kɛ gɛlɛya ko n'o tɛ k'a fɔ ko o ye kojugu ye ko sigikafɔ bɛ se ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa ale bɛ se ka kɛ sababu fana ye ka na ni Yari Agali ka sigi ka kuma ka bɛnkan ta u ni Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ni kunnafoni dira sɔgɔmada in na Ahmada Ag Bibi ni ale ye rebelle ɲɛmaa kɔrɔ ye Mali kɔrɔnfɛla la kunun kun ye seliba ye chrétienw olu fɛ cathédrale de Bamako an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ye dɔwdonba kɛ ka aladeli caman kɛ ka wajuli caman kɛ u kunu o donko cathédrale de Bamako o kɔnɔna na o siratigɛ la o kɔfɛ fɛn min ne les protestants de Bamako kura olu fana Daniel Tangara ale fana ye dɔwdonba kɛ ka aladeli caman kɛ ka welewele bila ka ɲɛsin malidenw ma ko Mali bɛ bolo min kan tan bɛɛ ka aladeli walasa a bɛ se ka bɔ gɛlɛyaba in na o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɔni y'a jira fɛn min ye n'o ye aladeli ye ko bɛɛ ka tamaki bɔ a la yɔrɔnin kuru kelen bɛɛ o bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn tun bɛ nin église kofɔlen in kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen ye bolo jan ka Ala deli ka Ala sabakɔrɔ deli ka sanga matigi Yesu ale tanyali min kɛra ni o taara kaburu lajɛ o y'a sɔrɔ a tɛ yen o don kofɔlen dɔ de filɛ nin ye o siratigɛ la o ye o yira n'o ye tiɲɛ ye
ala mi y'o kɛ walima matigi mi y'o kɛ o ka hinɛ Mali la ka Mali bɔ gɛlɛyaba in kɔnɔ i n'a fɔ Daniel Tangara ale y'a fɔ cogo min na. o bɔlen kɔ ye kunnafonidilaw o taara se fɛn min ma o ye cardinal Jean Zerbo révérend Pascal o min n'o ye église ba ye an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ cardinal Jean Zerbo ale ye o wajulikɛla ye a ye kuma caman lase Maliko kan a y'a jira k'a fɔ ko ale bɛ min fɔ Maliko la a ka ca Ala fɛ nin bɛɛ kɔfɛ ko Mali b'a yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni ko maaw hakili la k'a fɔ yɔrɔ sɔrɔ ni balawu nana jigin yɔrɔ kan k'a fɔ a b'a yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ kolonin kelen ko ka gɛlɛn a bɛ to na fo Ala bɛ na n'a ka nɔgɔya ye ka da kan ko Mali ye jamanaba ye jamana min ni an ka maakɔrɔsiw olu dalen bɛ dugu jukɔrɔla la i n'a fɔ cardinal Jean Zerbo y'a fɔ cogo min na. jɛkulu min sigilen bɛ kɛlɛ banni kama dialogue national et réconciliation dialogue vérité dialogue et réconciliation o ɲɛmaaba Umaru Siribe olu bɛ kiribulon dɔ la nin waati in na mun de kɛra malidenw la kabiri yɛrɛma hɔrɔnya don kana se bi ma se kɛra jɔn de ma yali mun de bɛ se k'a fɔ ko kan o kiri de bɛ senna tile fila in na kunun ta kɛra kiniginin dan ye ka da kan fɛn min ni o ye Filidabɔ Sisɔgɔ ale min ni ale denkɛ ye Umaru Amadu Diko ale tun bɛ ɲininkali bolo kan kunun yali a bɛ se ka mun fɔ a fa ka kow la Amadu Diko ale y'a hakɛto ɲini Amadu Sisoko Umaru Amadu ok Filidabɔ Sisoko ka banni na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko u ye Amadu Diko ɲininka kunun Amadu Diko ko k'ale to san 6 o nana ka na su fɛ o b'a sɔrɔ olu bɛ leçon ta la ka na Filidabɔ Sisoko labɔ ni ka nɛgɛ k'a la ka taa n'a ye a bɔtɔ k'o ye o denmisɛnnin fitinin minnu tun bɛ yen o y'olu labɔ k'olu bila en genou na du cɛmancɛ la ka sɔrɔ ka nɛgɛ kɛ Filidabɔ Sisoko la ko Filidabɔ taara o taacogo de la ale bɛ se ka min fɔ a la ko sani sɔnni cɛ min nana k'u ye san 2 kɛ a laban kɛra min ye ko olu tɛɲɛna kira cɛncɛn sanfɛ o tilalen kɔfɛ fɛn min n'o Faruku Kamara ni ale ye Abdul Karim Kamara Cabral o soma ye o y'ale fana ɲininka ale y'a ja k'a fɔ ko don dɔ sɔgɔmada la mankan min kɛra ni Cabral bolila k'a bɛ taa Laginɛ o kɛlen kɔ ka Cabral minɛ ko olu fakɛ o terikɛ o nana don dɔ ka na ni lettre sɛbɛnlen dɔ ye ka na a yira o fakɛ la ko sisan kɔni fɛn min n'o ye Abdul Karim Kamara ko a tun bɛ a ye mankan kɛ jamana kɔnɔ ko y'a minɛ wa ko u y'a fa wa k'a fagara olu yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔna na wa ko fana a su a bɛ olu de bolo nin waati in na walasa o bɛ se ka taa sutura cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin ma kofɔlen Faruku Kamara a ye nin kunnafoni di kiiritigɛbolo tigilamɔgɔ ɲɛkɔrɔla la min ne a dɔ kɛra ni dɔ ma kisi ɲɛji ma kunungo Nigerikaw fɛ Difa an b'a ladɔnniya k'a fɔ Difa kunungo halisa maa 2 bɔɲɔgɔnko bɔnɛna nin na ko kura o y'a sɔrɔ Mahamadu Bazoum ale min sigira kura ye jamana ɲɛmaya la ale ka jamana ɲɛmaya daminɛ ni balawu ye o siratigɛ la o ko nin kɛra fɛn min n'o ye Difa yanfan ye maa minnu ni siga kelen b'o ma k'a fɔ o ye baara in kɛ o ye Boko Haram maaw de ye o de kɛra sababu ye ni ka nin tiɲɛliba in kɛ tan Difa Beninkaw fɛ yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ olu ka suguba jenina Cotonou yɛrɛ suguba a jenina kunun ka ban pewu fɛn min ni o ye pompier 61 olu ka minɛ olu taara ka taa lɛrɛ tile yɛrɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔ in kan ko b'a fa ji la a ma se ka fa wa an b'a ladɔnniya k'a fɔ a ye butigi min kɔni tiɲɛ ko ni butigitigi yɛrɛ tɛ maa si tɛ i kɛ ala ye k'a dɔn wa ko nafolo min tiɲɛna a la a nafolo barika ka bon kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen y'a sɔrɔ n'ala ma ko wɛrɛ kɛ kalafili min n'o ye Benin kalafili ye o bɛna kɛ kari nata in na la Laginɛkaw fɛ Laginɛ jamana ɲɛmaa Alpha Condé a ye jaabi di ka sanga lamɛrikaw ye min fɔ ko a kɛlen bɛ ka ngara da kosɛbɛ ka gɛlɛyaba ta ka ɲɛsin ngara dabɔ ma Laginɛ Alpha Condé a ye jaabi di k'a fɔ ko lamɛrikaw b'o fɔ wa k'ale bɛ mun fɔ ale bɛ k'ale kuma kelen min kan a b'o de kan k'u k'u jija lamɛrike ka ko la u ka Laginɛ to yen Laginɛkaw yɛrɛ de bɛ se ka Laginɛ baara k'a fɔ de ko bɛɛ don kuma wɛrɛ la ko dabila kelen a filanan ye min ye ko bɛ ka kalon da Laginɛkaw de la ko n'o tɛ fɛn fɛn filɛ k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen kalon ye wa ko maa n'u tanyana kaso la ko bɛɛ lajɛlen tanyana bana de kɛra sababu u ka sababu ye ko n'o tɛ k'a fɔ u ka sababu ye maa ye a ye ko kuma kɔni t'a la Nigeria fɛn min don Muhammadu Buhari san 2018 ale nana bana san 2017 ale nana bana ka to jamana ɲɛmaya la fo bɛɛ kun ko k'a sara wa an b'a ladɔnniya k'a fɔ bana kelen o de wulilen bɛ kokura
o y'a ta kulukulu la ka taa n'a ye Alima jamana ka tun a kuma kɔni sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ Nigeria kɔnɔna na bi ka d'a kan Nigeria ngana dabaw ma faamu olu y'a jɛ k'a fɔ kun jumɛn na ni u bɛ Mamadu Buhari ta ka taa n'a ye u banna ka dɔgɔtɔrɔso jɔ Nigeria kɔnɔna na o tɛ ka maloya k'a fɔ k'u bɛ taa furakɛ jamana kɔ kan ko n'o maloya t'u la ko gouvernement kun man ka sɔn fiyewu tuguni k'a fɔ k'u bɛ Mamadu Buhari bila ka taa a furakɛ jamana kɔ kan. Ni Ala ma kɔrɔ kɛ bisu in na baro sen bɛna sigi maa min ka baara ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma Jala kɛrɛfɛ n'o bɛ tali kɛ Yakuba Dunbiya la ale bɛna yɛlɛ radio sababu sanfɛ bi ɲininkali bɛna tɛngɔ a la maa min fɛ o ye Karim Sibi ka sanga balontan min n'o ye finali ye o min bɛna kɛ ni Ala sɔnna ma n'a bɛ kɛ alamisa nata in na o da bɛna se a fɛn bɛɛ lajɛlen ma Kɔmana Jala a ye dugu caman sama mayo la bisu in na Yakuba yɛrɛ da bɛna so bɛɛ lajɛlen ma dugu minnu n'olu ye mayo sɔrɔ ka fara kɔrɔlenw kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ a da bɛna so ma ani ntolaci min da bɛna kɛ alamisa don a bɛna kɛ kɛcogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a da bɛna so ma ka d'a kan tɔnbola baba la Flecha olu ye dɛmɛ se nin kupu in ma ko olu kɔni bɛna y'a kɛnɛ kan ka dɔnkolo di maaw ma bi wulada in na nɛgɛ kaɲa 15 waati radio Wurala FM sababu a baarakɛla bɛɛ lajɛlen bɛɛ welelen bɛ lajɛli la nɛgɛ kaɲa 15 diɲɛ tɛ kɛ ni maa kelen si tolen kɔfɛ aw kan bɛn ni Ala sɔnna ma bisu in na to bɛ n ka salama